Sidibé. Oh, de jeliba yɛrɛ na ga. Sidibé Sangare Bari. Sidibé Sangare Bari. Ah, Sidibé Sangare Bari. Jakite. Fila fina fila ma cɛ, fila jara fila ma cɛ. Fila kɛ ɔrɔ kuri baasi t'i la. Ka bɔ n fɛ i ka jelikɛ mankan don, ka n'i fo. Sidibé. Ah, an ka ɲi ma. Sidibé kuri baasi t'i la dɛ, i n'i ka ɔrɔmuso. Fila ma cɛ. Fila jara fila ma cɛ. Fila kɛ denkɛ fɔlɔ o tɔgɔ, u b'a fɔ ko Giro. Fila o ye lawale ko ye koyi. Awɔ, i ka jeliba nana, ka n'i fo. A jɛri min fo, a ma jɛri min fo, i n'i ka ɔrɔmuso. Kori baasi t'i la dɛ, an ɔrɔmuso. Baasi foyi t'a la yan jeliba. A b'o ye. Walayi. Ah, Sidibé. Jeliba somɔgɔw. Walayi, jara Sidibé baasi foyi tɛ. Kɔni baasi tɛ. Wallahi. A b'o yan, i n'i ka ɔrɔmuso. Awɔ, ko n bɛ bɔ n fɛ, ko n bɛ n'i fo. Sɔgɔma bɛ fɔli don. N'a ma k'i ma baasi ye. Wallahi, Sidibé n famani ma. Ah, baasi b'aw la yan. Walayi, jeli ni sigili kɔni tɛ bɛn o. Awɔ, ɔrɔmusokɛ ko cogo di? I terikɛ farimanda la dɛ jeliba. N y'o dɔn. Wallahi ne y'a dɔn. Depuis ne wulila bi sɔgɔmada in na, n y'a dɔn k'a fɔ ko n fari fankelen ko ko dɔ b'a la. Ne y'a dɔn sa. Wallahi n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Nkalon t'a la. Ne y'a dɔn fɔ fana bɛ ne terikɛ la. Mun yela dɛ? Ɲayɔrɔ. Ne y'ayɔrɔ don ɲɔgɔn kɔnɔ. Alasa. Sidibé, ne y'o fɔ e ɲɛna. Ko bibi in na, fura lakika, a lakika. Dɔgɔtɔrɔso tagaba ninnu tɛ. An yɛrɛ ka yiri gɛrɛgɛrɛlenw, k'olu kɛ fura ye, k'a dilan, k'a ɲa, k'a sɔngɔ k'o nɔgɔya. Wallahi a fɔ yɔrɔ kelen pe. Pharmacope DKB. Ko jumɛn? Amadu Dawu fɛ yen, wallahi Pharmacope DKB. Ale ka fura, ko n'i y'a min, i bɛ kɛ kelen-kelen de, k'i kɛ ko caractère. A bɛ mun ye o? Jeliba an dun b'o dɔn joona. Ɲɛ su i da dɛ. Kɔn su. Attends. Wallahi Sidibé, ni fura fɛn dɔ bɛ nin kɔnɔ dɛ. Sidibé, ni fura nin filɛ dɛ. Wallahi, ni fura hɔrɔn ye dɛ. Fura bɛ nin ye hɔrɔn ye dɛ. Sidibé, wallahi, an minɛ dɔrɔn. Wallahi, teri tɛ nkalon tigɛ. Sidibé ne ye kanu, ne b'an fitinin, ne b'an bɔgɔla kulonkɛ kɛ. Ala kɛ dɔrɔn, jamaw de bɛ ka girin nin kan. Jamaw. Dɔw ko Amadu Dawu. Cɛ. Jeliba. Attends. Allahu akbar. E fɔ. Kabako don dɛ. I Jabate. Aba. I Jabate. Ko Aba dɛ. I Jabate. Ko Aba. I Jabate. Aba. Ayi n'o fɔ. Kabako don. Ɲɛ na. Nin fura ka hɔrɔn nin. A tɛ tɛmɛ nin kan. Wallahi ne bɛ nin na. Hali ka bana nin kɛ fɛn. Polisi ɲɛ jala la ko. O yɛrɛ bolo. Wallahi sufɛ ne ni min da. I bɛ kɛ ko kɛ kɛ sa. Il faut le. Wallahi. Comme ça. Ale di. Ko ni baasi t'aw la. Aba. Baasi kɛla kuma na o ye k'o kɛ bana. Ayi a banna pewu. Gɛtɛ. Attends. A banna sa. Fura ɲaani koyi. A ka ɲi de. Mais fura yɔrɔ kelen jumɛn? Voilà. I da sira ma. Ni fura nin. Pharmacope DKB. N'i b'a ɲini, u sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ yɔrɔ si ma koyi. Sɛbɛnni kɔrɔ pɔsu. Pɔsu de ye ten dɔrɔn, u jɔnwelen bɛ yen. I b'a sɔrɔ cogo di? Hali aw maa minnu bɛ Tigodaw la, aw maa minnu bɛ village kɔnɔnaw la, aw maa minnu bɛ a bɛ région na, n'aw mago bɛ nin fura nin na, wallahi ko gɛlɛn tɛ. A b'aw to aw sigiyɔrɔ ten dɔrɔn cɛki, a b'u wele. O sɔrɔ ni Jeliba o tuma sɔrɔ numéro di. I da sira ma. U ka numéro de i b'u wele 74 60 75 61. Numéro Jeliba ka segin a kan bamanankan na. Walayi ɔrɔmuso. A bamanankan ma, o de ye 75. N'i y'o ta, i bɛ 60 i b'o ta. N'i y'o ta, 75. I bɛ tila i bɛ 61 kɛ k'o kun cɛ. A banna pewu. La kuma ye tan ye dɛ. Sidibé ala kama sa. Awɔ, i y'a kuma ye tan. Est-ce que aw hakili yarɔ e ka nin ye kesiri siri ko min la est-ce que o tɛ? Kɔkɛ. Cɛ ye fura di ma a ɲɛna o cɛ. Awɔ. Mais k'a ka fura suɲɛ ɲɛ t'o yɔrɔ la. I bɛ mun k'a suɲɛni wuli k'i senfa biribiri i ka se pɔnsu la i ka taa
cɛ ka yɔrɔ ɲini Amadu Ndaw ka yɔrɔ ɲini a y'i ka fura d'i ma i ka sɔrɔ suyɛni bɔ a la dɛ denmisɛnnin ni kalabanciya tɛ ni ne tɛ ne bɛ taa nin dingɛ dingɛ dɔn awa k'a fana ɲɛna k'i siri tigɛ ko dɔ kɛ a la ko k'i s'ale ja kan o yɔrɔ kelen dɛ mun bɛ ka fɔ nin yɛrɛ ne kun ma jeliya ka kuma faamu kosɛbɛ de kɔntɛ hali ni i sirilen don f'i yɛrɛ b'a dɔn k'i sirila n'i sera Amadu Ndaw ka yɔrɔ la a b'a siri tigɛ ka a b'a ne a ma ban wallahi ne bɛ ne yɛrɛ de bala ha ne bɛ na yɔrɔ ne kuma ni ne bɔra mɔgɔ bɛ ne kuma ni ne da waga ka kuma wallahi jama bɛ kule de a b'a ne yo dɔ wɛrɛ tɛ koyi wallahi Amadu Ndaw ko ne kun sirilen don ha ne kun da sunɔgɔ la ni ne kun bɛ mɔgɔ jugu ye o bɛ ka na u bɛ gɛn kan u bɛ gɛn fɔlɔ de bɛ wari minɛ mais depuis ne Amadu Ndaw ka sujɛ fura da ha non ne kɛra k'i kɛra mais an ye wa yɔrɔ dɔ net ala woro tɛ sa n'i bɛ fɛ ka taa an ka taa aramu minɛ sinon n'i taara sisan aramu de bɛ yen aramu voilà an bɛ taa an bɛ aramu minɛ aramu do dɛ aramu an b'an jɔ ara la parce que jama ka ca comme so k'i cɛ an bɛ taa fura kelen ɲini k'a di a fana ma komi ne ta nin a bɛ fɔ o janba ye dɔɔnin ibra a ɲɛ ko di a fɔ a bɔ a ka kulusi kɔnɔ sa cɛ n bɔ n kɔnɔ sa foyi t'a la fura nin tɛ yan fura nin b'a mara fo san kelen foyi t'a sɔrɔ grand an ka awa mina sɛbɛn ma mina ka se n'aw ɲuman ye ka taa ni ka segin nɔgɔya ko nin ne kɛra kɔkɔya bana fura ye nin diyara ne ye cogo min na Ala de b'a dɔn tiɲɛ cɛ ka fura ɲani ma ye mais k'a suɲɛ i b'a fɔ k'i t'a feere yɔrɔ dɔn barika Ala a barika Amadu Ndaw ye